إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد عباد الله قال تعالى في محكم تنزيله كل نفس جائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما لحياة الدنيا إلا متاع الغرور مبالتانو mbaya fadeli ambe anyine ala fe akan kisi kabanyiro kun toromo anan kabara jugun ne alay jomin kanda mogote soro min bo fili ne alay jomin fana fili mogote soro min bo kanda ambe shereya ka fo bato fensite min ka bato etieni ala kelempe ute je nyogonte ala la ambe sharia muhammadu wala ka jondo wala ka ciden do kisini nema baka ana ka dunken ana ka sebon ala ku kisi min ka chako sobe balmo no temina ka boye an ka do ala ka qur'ana bayin kono ka qur'ana labben nayin kono akon ni ma fe be ko ibe sayandene ni be fe mo fenna ko ibe saya nene saya bisoro ko yomal qiyamah do ala be sarafana be ka sara dafa kadima minye hera de ka bi sara hera la minye juguma de ke abi sara juguma la ni ala ye mugo min mabbo jahannaba tasmama kido arjanna kono ala ko yenni yoro soro ni yoro min kabbo ko sobe ko nin jiya ñanama ya min fule ni ñe ko damu min be hadamaden marasa balma tawsir kelaw ko ni aya ala ya yira bela ka be ka sanga foye ko bebe sa o ko fe ka hadamaden bajiyala ko am bajiyala ko nin jiya min fule ni ñe ko abe wuli de jiya be wuli e be wuli ka bo jiya kono bebe sa kayiranna fana ni hadama dawun sara an sarate o tede dobe saya fana kofe oye munye ka kunu qiyama do ka be fese ka be kolosi ka be sara ala be sara qiyama keneka sarali kono la fana la sofula de be arjanna be tasuma be ala ni ala ye mogo min mabo tasuma ma ki kisi jahannaba tasuma ma kido arjanna kono e kisira de
eyen ni yoro soro ni yoro min kabbo kayiranna ko ni jiya min fulani yedda mu soro jiya la cogo damu do damu min nabi marasa وما لحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع aya wurela ala ko jiya nyanama ya damu te foye lagara koro fo damu fitini wala ambalima wambe ni jiya sigi minna mo kelen jantu yerela iki yere koloshi ante dume sokono ante sokono so min betto alete to abe wuli ete to ala ebe wuli ka bola de an kan jantu yerela وديات حديثنا أنا حديثنا أن عبد الله بن عمرو بن عاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن حب أن يجهج عن النار ويدخل الجنة فلتاتي منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ولياتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه sidem fana ko risa sahlen kono muslimu kono akoni mo min bafe nar faman habba nyuju hiya annin nar woydo gidali jannata sidem ko koni mo min bafe alaki kisi jahannaba tasmama kido arjanna kono ayomo fo falitati maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir ko sayakani made ka soro illi mananindo ni alaye ani dollaba waliyati ila nas alladhi yuhibbu an yuta ilayhi ikanani hadama dawma e bafe hadama dawn kanima chogomi e fana kana hadama dawma o chogola balman ni hadisa fana hadisa ba haja li hadis min jawami kalimihi wa badihi kamihi صلى الله عليه وسلم وقد ودى فيه النبي صلى الله عليه وسلم قائدة مهمة في التأمل بين الناس فينبغي الاتناء بها بل من حديثا من على يمين كتشيدني كما فتني ما نشاما نابو فرنيونكا كما فتني كنو nafa chama na abu faranyogonka kuma fitini kono kuma denkelen kono ni hadisa yo odode ani alaye hikima bamindi chide ma sallallahu alaihi wasallam ni hadisa yo odode ni hadisa chide nye lesri ni qaida do ni hadisa kono lesri mi qaida mi ni muhimu hamilendo kosobe waye hadama daw ni ñugonce bara ñugoña aye lesiri do dama mi hamilende kosobe hadama daw damani ñugonce ka bara ñugoña la akaka anka hammini nin ko ñanka ñire sugulanay ka ñañini ka bara kenay waye muñe ciiden ko hadama den ki yere bila hadama daw to palasila duro hadama daw ka bara ñugoña la mana ne eta fe ka mogo ka galonda ila kana galonda mogo la ni ta fe mogo ki korofo kana mogo korofo ni ta fe mogo ki nemimeya kana mogo nemimeya ni ta fe mogo na ye kom ika kodome ama hara nyanyini kanyado ki jalagi ki togochiya ni ta fe mogo ko kila chogomi ifana kanu oke mogo la ni hadisa min fulene ni hadama daw nye barake ni ninye hadama den kelenke ni ninje nyana mo yakono furuko ni manka munum banni nyogonche o keleno juguya no besun ko ne be ba an nyogonche ne tafe mo kam min kila kana ke mugola o yelle sir bayni hadisa la wadiyato ciden ko sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsu muhammad biyadihi لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه من غيره wode koso ciden ko kalna nim masay ne muhammadu nimbe masam min bolo adola kelente se kallimani abada
ni ka limaniya bɛ dafa fo i bɛ min kanu i yɛrɛ kun ye hɛrɛ la i ko kanu i balima ye balima silama min bɛ baara kɛ nin cogo la bi a ka dɔgɔ silamaw la dɛ silamaw sigilen de dɔrɔn k'u tiloma jɔ dɔrɔn n balima n ka kuma dɔ mɛn a kan n k'a ka ko dɔ mɛn i y'a ka ko dɔ mɛn i tɛ taa sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ka kisɛ dɔn ko n yɛrɛ min ye kɔ dɔn i t'o ɲɛɲini e n'a wuli k'i ka samara dɔw sɛn na i b'a a tigi tɔgɔ tiɲɛ ni o ko ye n ko a ye nin kɛ n ko a ye nin fɔ n ko a bɛ ten de n ko a bɛ ten de n ko a jogo ye nin de balima an ka sabali dɛ an tɛ to nin diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ koyi jogow bɛ silamaw cɛ la bi kafiru hari kafiru y'u yɛrɛ kɔlɔsi jogow ma kafiri jamana baw filɛ tan tɛ olu dɔw bolo kɔrɔfɔli yɛrɛ kama tan t'u bolo nɛmɛmɛya la tan t'u bolo kɔrɔfɔli la tan t'u bolo ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ la tellement que u bɛ baara la u y'u ɲɛsin baara ma tan yɛrɛ t'u bolo kɔrɔfɔli la mais anw de cɛ falen don ya baara yɛrɛ tɛ yan jamana in kɛra kuma mugu dama kuma mugu n'i ko ka kuma min bɛ maliyɛn mɔgɔ caman bɔ o la a ka dɔgɔ dɛ nkalontigɛ kɔrɔfɔli kibaruya carili mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ lagosili o ɲɔ ɲalen don an cɛ la dɛ silamaw nin ko sugu ye silamaw yɛrɛ sugu la k'u bɔ ala baaraw la nin ko sugu y'u sugu la ka bɔ u ka diɲɛ baaraw bɛɛ la an kan janto an yɛrɛ la wa ciden ka hadisa filɛ a ko ni e kɔni b'a fɛ i ka don arijanna kɔnɔ a sababu dɔ ye mun ye i jogo ɲɛ dɛ i jogo ɲɛ i t'a fɛ mɔgɔw ka min k'i la kana kɛ mɔgɔ la i t'a fɛ mɔgɔw ka min fɔ i ye kana fɔ mɔgɔ ye i tɛ tɔgɔ tiɲɛ min fɛ ni mɔgɔ k'i tɔgɔ tiɲɛ i kana to ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ k'u kɔrɔfɔ an y'o kaida faamu ni hadisa la ni hadisa a kaida fulana hadisa in y'a yira n na ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka kisi jahanaba tasuma ma ka don arijanna kɔnɔ silama bɛɛ b'o fɛ silama kelen kelen b'a fɛ i ka kisi jahanaba tasuma ma i ka don arijanna kɔnɔ mais ciden y'a sababu fula fɔ a la sababu fula a bɛ sɔrɔ cogo di i bɛ kisi tasuma ma cogo di i bɛ don jahanaba kɔnɔ i bɛ kisi jahanaba ma cogo di i bɛ don arijanna kɔnɔ cogo di ciden ye sababu fula fɔ ni hadisa kɔnɔ a fɔlɔ falitatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir saya kana ima ni saya bena ima ka sɔrɔ i dalen don ala la ani don laban awa arjanna sɔrɔ sababu dɔ filɛ i ka limana ni ala ye i ka limana ni lagara ye awa limana ni ala ye ka limana ni lagara ye i ka baara kɛ fana dɛ ni limana ni ala ye limana ni lagara ye a baara fana kɛ o bɛ kɛ sababu ye i bɛ kisi jahanaba tasuma ma i bɛ don arjanna kɔnɔ nin ko fula hadisa in kɔnɔ ye kaida dɔ faama kɔnɔ o ye mun ye jogo ɲuman ja arjanna sɔrɔ sababu dɔw de jogo ɲuman ye ja n'i b'a fɛ ka kisi tasuma ma a sababu dɔ ye jogo ɲuman ye wali ta'ati ila nas ma yuhibbu alladhi yuhibbu an yuta ilayhi i kana mɔgɔw ma e b'a fɛ mɔgɔw kan'i ma cogo min e fana kana mɔgɔw ma o cogo la i jogo ɲɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ kɛ i ka arjanna sɔrɔ i jogo ɲɛ salli o kaɲi sun kaɲi jakabo kaɲi jogo ɲuman bɛ kaɲi salli kaɲi jakabo kaɲi ka fardaw ko kaɲi mais i jogo fana kaɲi dɛ mɔgɔ caman bɛ misiru la sun ni tile farda tɛ kɛ i kɔ mais n'a y'a sɔrɔ i jogo man ɲi mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ lagosili mɔgɔ kɔrɔfɔ mɔgɔ nɛmɛmɛya yawmal qiyama don nin bɛ se k'i ka baara ɲuman in bɛɛ daji i bɛ perdre a bɛɛ la parce que yawmal qiyama don ciden ko bololankolon a ko sebaw ma don dɔ la ko bololankolon ye jɔn ye fanta u ko mɔgɔ min juru cayara la nafolo je t'a bolo min b'a ka juru sara minan fana t'a bolo ciden ko ayi
akonne kamanto bololan kolonye mugomi yomal qiyamah do ana ka salli dafalen bena ana ka sun dafalen bena ani aka hiju dafalen bena me abena qiyamah keneka aya soro aye galonda ni na yanfe ayen nin korofo yanfe ayen nin bugo yanfe ayen nin joli bo yanfe ayen nin nafolo du yanfe ayen nin togo cinya yanfe qiyamah do nunun de bena ka egla koli nimba fon tigi ala ayen ne togo cinya nimba fon tigi ala ayen jene galonda ne la nimba fon tigi ala ayen ne kan nafolo du nimba fon tigi ala ayen ne bugo nimba fon tigi ala ayen ne joli bo ala ba fo malikawma hakke tigi munun fule sanu ka hakke be anofe aye hakke tigi nunun kele ka hakke ta ka bara nyumala akodi hakke tiguma ne ka bara nyumu banna pew hari be hakke tigu ka hakke mabba aw malikaw ba fo alai ba fo antigi ala aka bara nyumu banna de hakke tigu fana ka hakke mabba aw ala ba fo sisa aye hakke tugu ka bara jugu ta kuda aleka aka fili jahannaba kono ye munun tonyo ka hakke bunno fe ka hakke masara abara nyuma masore bolo ala ba fo ayu ka ewa hakke junubuta aka daka ka fili jahannaba kono cinde do ninde to akon ninde to bolo lan kolo nin kata silamo chela bide silama mi yawmal qiyamah do hakke bolo ni ka bara nyumo bi toyi bolon illa ma rahima rabbi woni ala hennana mo kelen munade ew iba ke ka hada madun to ciya ku korofo ku lagosi ni ko mununye ni jiya mununya ni jiya nafa mununye jiya fanate to abeba o mali hayatu dunya illa matalu qurur wori ato cide sallallahu alaihi wasallam أبي هريرة كهدي سلا أن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الدنيا لموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها موضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها كيدن قد دولا كله ibi bagan gosini busa menye iko dayoro hakke surar janna kono akausa dunana kono na fembe busa metir kele nyogona iko soro arjanna kono kausa jana ka kono na fenne mabbe ebi kala gara ciya ninjiya kama munna ninjiya na fana joyoro na tanuni mo la gosi fuka ebi kala gara ciya ninjiya kama munna iki jija ki kesiri metri hakke ka sura arjanna kuna kausa jana ka korna pembe ari sawra la ciden ko sallallahu alaihi wasallam ma dunya fil akhirati illa kamisl an yaj'al ahadukum usbuhu fil yammi falyanzur bima yarishu ari sawra la ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako jiya ana kono na fiuna kan nemate lagara kono foye fo abe kuma dola kele i bolonkoni ni ya sori baji kono i bolonkoni bo i bolonkoni laje ani ji munu sagira kabo bajila oye mun nagasi bajila foy awa ciden ko jiyate ewa lagara jiyate hari jiya lagara koron ate harobo jiya nema lagara koron abe komi ni bolonkoni sori bajila kabo eki bolonkoni laje ani ji munu sagira kana ima kabo bajila la nimbe hada madon ne hadisan kan janto nyerela jiya ciyana sisa de nu yekki bariya mimme mogo doka ube uye mogo doka kodo meke nin ko bani karasa ce otanya nyini yere kasoro qur'ana kono niye suratul nur laje amba aisha du galo min darala niye suratul nur laje kakala alaye mu'minun ladabuye ku wajuye ku ladabuye jogo chama ko fe mu'minun ye
onani hadisa be nyogonta ala ko o aya kono ako mu'minu ni aye mimme ko itto nyogo silama do yen nin fo karase nin ke delate bolo ala ko e kayere jatemina e yere to soma chogomi de a jatemina e ka fo ay karasa fonate sonnima nte de me karasa ten nin fo nte de me karasa ten ninke nte de me ne karasa ninke kodo be ninde mu'mini jogoy me be fendo me balima do ka doro be amina na yete kata to ciya kasura la ko ya ayyuhal ladina amanu in jaakum fasiqun bi nabay fatabayyanu an tusiba qawman bi jahalati fatusibu ala ma falitum nadimin alakum mu'minun akuni fasiqi alakum mu'minun ni fasiqi ni kibariya nana awuma fatabayyanu yani fatasabbatu ni fasiqi ni kibariya nana awuma sani au ka chogobe o kibariya la ka sago fola kan nindi ngo fawula nimbe awla ka fo o koyna ala ko aya sege folode aya sege folode silama ance cinyale ndo koy ne mi me yam mimbe silama no nyogonce korofoli mimbe silama no nyogonce nyogon to cinya mimbe silama no nyogonce fu galonka te manchano yede o kacha de silama jogo fanate nununye kafiru yanka jogo nyuman beta an silamo jogo dobe kafiru bolo am de tado me ulu yado nuyu tahari ni malla garasolo jiyan nafa bula uyu tawka jiyan nafa kama aw silamo yere munun jogo do ni do na silamo chela bi jogo fampela la jogo betoli le no ila marahim rabbi wala hinana mo kelen no e sunu tilabe qur'ana kala sunu tilabe qur'ana lamme abe tawsirul lamme abe hadisul lamme o shite aw saga ko pe ka miraka ta saka yere markara barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sha'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم فإن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني كيدون كو سلاما إكا سلاميات جوغو نيوما دويه جمعي ko koti ka koye ami kerekereya ama jakoye ka kumala ikoye kotoy fa inna min husni islami le mari terkuhu ma la yani silama ka jogo nyuma ko koti sirala koye kotoy kana to ka jogobe ko la ima nyanyini mimba la imado hari shebau Allah yuladabun ninna dondolo Umar ibn Khattab anana ciden kam misiri kono sebo be sigile ube beleke ka dugu kolo wagasi ko ciden ya kamuso bila Umar makuma atara fo ciden dala ka jenyini ciden fe onkadowa ciden ko do aya soro ciden kelen sigilen be bondo kono ani cidenye baroke kanyugo fofolo ako eyi ka muso bilawa ciden ko nemin ka muso bila ako mi ka muso bila ako min ka muso bila ako bese ka nyamaria din ka bon kata nimfo seba yewa parce que nyi soro misiri kono ko yi ka muso bila ako tafuye nemin ka muso bila Umaru tara misiri la kata fo seba we alaye aya jigi وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أجوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم
umaru ko ne de kera nin ko nyanyi bagaye ni aya jigna de ka tubariya ne de kera nin ko nyanyi bagaye ala ko aye mu'minu adabu ako mu'minu fule ni ko do nanuma ko minye hakli sigi koye ubo ko minye siranya koye uba chari ka jense uta nyanyi ni yere ako nutu nye ko sagi kata chidema ube kat ko sagi katu tiguma mogo munun be koyin sababa nyini ala tumbe ulu tigi la duniya koyin sababa la no be sakafo ni yesebo yere awa nin chaman de defo chaman be silama wala do be na kuma do foye bi mogo min be kuma ni tilenyaye aka do mogo chela komi do kera ani mogo do che ale be na kuma fo ka dia ayerela atanya fuya anyekawo bi mogo min beta sigi koro ko min temenani mogo min ce ka nyafo anyeka hari na yere jalagi be min na ka be nyafo ye ato kewo abeta galonde tige ka ko dia ayere la ko kera chogo mi yere ata nyefuye e fana na wuli karasa yere bonya bagado yere korta bagado abe min fata barakewo abete balmo yi ka bara nyuma do daji fu kana kuma ambena la tawsiri lanka derisulaw dawuda ala kan nabi nyuma la ya jalagi munna kele baga fula de nana ma kele nya chogo fo amat do kelem de intama ya kiritige ala ya jalagi o en nabi nyuma kele baga fula de nana doye atafo a chogo fo to kolendo ma chogo fo ala ya kiritige ala ya jalagi silama joli be aw be wonin to cinya na kamo to cinya ya donta ya bonte karasa ko yen ninde fo karasa ko yen ninde kala e mata nyanyini re mimbe kasura kacha ni tara nyanyini min tara fo ka ja yere la ni tara point ni fe kata nyanyina be min fuye aba iba sorani nin tabe ko misanni dugu iba soru te fankele na yera e kuma munun fuya ne ko yere kise min yote fankele yere wala mbalimo an kan yere kolosi de an ka silamei salli nye doye su nye doye de jakabo ye doye de misiri tali ye doye de mota be ye koy fanjogo kanye an yere ni nyogonce an kan yere kolosi koy je nyogonya an nyogoni nyogonce bara nyogona je nyogonya an kan yere kolosi koso be de ni hadisa yo ode famana habban an yujahiziha anin nar ويدخل الجنة فلتاتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ولتاتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه رواه مسلم أين حديث بلا ونيكرو أكتا سره كتابوتا منوني ربو كانكلا حديث سره بو آيتوتا أكني حديث سره نيانين أكاكلا كادو obe hakili chamandi awma hadama den jo nyogona hadama de nkanka mina chugodi nkanka bara nyogonya chugodi ibe adabu chamani qaida chamani lesri chaman soro ni hadisala awani ye barake naye fana ibe kunna dia soro dia kono yomali kama do fana ala bikisi jahannaba tasmama abido arjanna kono ambe ala dele ala ko ke silama kelenkele jamana ala kasuma isa si geleya mimbe jamana kono geleya mimbe jamana ka tora mimbe jamana ka jugu ka degu min be jamana ka ala ka lawuli en tigi ala ete jugu munu a dogole min be keneka a kafir lama a munafiq lama a silamiya lama mugo ye jamana in jugu ni silama jugu e ala ba bedo allahumma alayka bihum innahum la yuwajidunaka en tigi ala yere ute e ala dese ala anka jamana kisi utoroma alaika dwani uche allahumma inna naj'alaka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim jugu kafir lama mimbe hari jamana nyere de kono mimbe dugu en kono mbali ma hari dugu nyere jamana nyere bama ko rek falendo jugula jugu dogolen chamande be wadde dugu nyere kono alaka kisi utoro dema alaka jamana suma akuranko afagalio
a kele wo a fitina wo a yisasi ko ala ka nin bɛɛ kɔrɔta ko a bɛ jamana kan ka tubu nɔgɔya n yɛrɛ ye an ka sagi ka taa n ko an ka sagi ka taa ala ma an ka ala deli an ka dusukun diro ala la ala kelen pewu de bɛ se ka hadamaden bɔ gɛlɛya la ka na ni nɔgɔya ye gɛlɛya b'ale de bolo ale de b'a nati ale de b'a wuli an y'a ɲini ala fɛ gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya min bɛ jamana in kan ala ka yafa n ma ni a ye nin gɛlɛya nin fitinin la jarabi dan kan ni junubu ni ala sɔsɔ de an b'a ɲini ala fɛ a ka yafa n ma a ka gɛlɛya ta ka bɔ an kan an tigi ala e ka ala ka fonnansiriya ni ka nɛɛma yiriwalen don ka tɛmɛ an ka junubuw kan kana mina n'an ka junubuw ye naluma minnu b'an cɛ la fɛn dɔnbali minnu b'an cɛ la ala kutala minnu b'an cɛ la an tigi la kana mina n'u ye tɛmɛ an kan i ka tɛmɛ an ka junubuw kan i ka hinna la jamana dogona sa dɛ ala ɲɛ b'a la an ye ko di ala ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين